Lamɛnnibaga jɛgɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ka fo aw dangana Espoir Media kan aw ka dɔgɔkun kɔnɔla kunnafoni kumabaw filɛ nin ye. Ni ko 20 janvier o b'an hakili jigi an ka cɛfini tabaw la n'o ye soldasiw ye. An bɛ segin an kɔfɛ min ye Mali jamanakuntigi fɔlɔ Baba Modibo Keyita ale kɔni ye armée Mali sigi sen kan ka bɛn min ye janvier kalo tile 20 ma san 1961 waatiw la. Min ye o ɲɛnamayali kɔni bɛ kɛ san o san an fɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ɲinanta kɛnɛ sigili hukumu kɔnɔna la Mali jamanakuntigi Asimi Goyita ale kɔni ye tasibila ani duwawudon kɛ ka ɲɛsin Mali kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn binna kɛlɛda la ka ɲɛsin olu n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka tila tuguni ni ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin faso jamakulu bɛɛ lajɛlen kan kɔni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa cogo min na ka faso in jɔ. Min ye a tilara tuguni ka jira k'a fɔ ko min ye finitigilakaw ye n'o ye soldasiw ye k'olu kɔni jɔlen don u wulikajɔ yaasa cogo min na ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana olu nakun de ye wa olu ka baara de ye u b'o baara kɛ fo ka a lawasa. Janvier kalo tile 17 san 2026 Mali jamana ɲɛmaa General Asimi Goyita ale ye senabila tamakɛ ni ka taa Laginɛkaw fɛ yen nɔ sabu ka da ka Laginɛ furancɛla fanga ɲɛmakɔrɔ General Mamadi Dunbuya ale ka min ye présidentsigi kun bɛ yen nɔ o ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa jamanakuntigi caman kɛraw de kun bɛ nin kɛnɛma falen in kan n'o dɔw bɛ tali kɛ min ye Mauritanie jamana ɲɛmaa Gabon jamana ɲɛmaa fo ka taa se Senegali jamana ɲɛmaa ma o n'a tɔw bɛɛ lajɛlen. General Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni ye kuma ta sa ka jira k'a fɔ ko mun ye Mali ni Laginɛ jamana ka jɛ ko bi ko jɛ kɔni tɛ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye mun ye ka dɔ fara Mali ni Laginɛ jamana ni ɲɔgɔn tɛ teriya ni sindiya mun bɛ yen nin kɔni bɛna dɔ fara o de yangan kan kosɛbɛ. An bɛ taa Togokaw fɛ yen nɔ Togo gouvernement kɔni ye bataki sɛbɛn ka bɛn janvier kalo tile 19 ma san 2026 ka jira sa k'a fɔ ko Burkina Faso furancɛla fanga ɲɛmakɔrɔ mun bɛ olu fɛ yen nɔ n'o ye Paul Sandago Damiba ye k'olu kɔni y'a minɛ sa ni ka taa di Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ma sabu ka da kan k'a kɔni bɛ ka fɛlɛjugu ni dabalijugu bɛɛ lajɛlen tigɛ Burkina Faso jamana kama yaasa cogo min na a bɛ se k'u ka fanga dafiri. Min ye Togo jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ sariya kɔnɔna la. Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni ye sɛbɛn kɔmasegin kɛ sa ka jira k'a fɔ ko donbolo min donna bolo la k'olu kɔni y'a sɔrɔ a sɔrɔcogo ɲuman na. L'Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɔni ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka basi tɛ ka fin ɲintin kelen na ni waati laban ninnu na ka sababuya kɛ u ka ɲɔgɔn jaabi n'u ka ɲɔgɔn samasamaw ye min ye l'Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kun ye sigi dɔ labɛn Macron kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni tɛ taa Trump ka nin sigi kofalen in kɛnɛ kan. Donald Trump kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko Macron kɔni ko a ko man di Faransi jamanadenw ye ko kalo damadama nin kɔfɛ ko Faransi jamanadenw kɔni bɛna wuli ka Macron gɛn ka bɔ fanga la. O kɔfɛ sa Donald Trump y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni bɛna dɔ fara min ye Faransi feerefɛn minnu bɛ bɔ États-Unis jamana kɔnɔna la k'ale bɛna dɔ fara olu prix kan n'o yɛrɛ bɛ t'i jɔ 200% na. Donald Trump ye nin kumakan bɛɛ lajɛlen kɔni lase ka bɛn tarata tɛmɛnen ma janvier kalo tile 20 san 2026 ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka dɔgɔkun kɔnɔla kunnafoni kumabaw la aw k'an bɛn waati nataw la.